Chemiga kundamini. Mafuko umania. La femme ça. No. Che. Italia gawa gefia. Ni mbota eno ici. Aha. Ya gusha. Ni don boire na. 25 000 na. 25 000. 25 000. Che, no. No silang haferge. Silang haferge. No silang haferge sa. Ibora ngamen kwenge don ni. Akwenge don. Tugurita. Na ngama ke chukura la besomyo. Asomi. No, finite. Oche. Ina takawa. Chama sisa. Aira ukabina shina. Kwa tubliga gadama. Aha, kaya tubliga gadama. Chaga dando tubli doro mare. Atira ya tukunsa. Ah bon. Aga tubli doro ma. Orega gelema. Nian nana na dumni ga ala gen. Rene, pour y passer. Bah, une femme. Ici. Kakene? Moi, au Kaibedi. Abedi, avec Kalanga. Ah, bon. Karamogo. Amasi Andoni. Ay, ateme. Comme avec Nako Kodola. Oh, avec Tokatai. Au débarqué. Oh, voilà. Ah bon. Otabani. Fokanya. Wallahi. Ala ka ode man koy. Anji de awyo. Ba. Anje. Amba. Kori base. Ni tana le. Atoko kadire. Komi nye akilina do soro ngo mena tase commandant fi muso segale be jiko la bide dugu muso segale no ko jugu aw ko ma ale ban fe yan ale yan jigide famaw kan no la bla min be de anga village la we commandant donc jigi min ba na kan kungo fale jiko la we ale ngo mena sama kata fa yana ni asera ka ONC wa ONC mo nunu awo munu be forasi nu se o ka wuru ne da chama kala musu be se ka lafiya wala awo anga muso nu fene o te plan chronique njao dugufana mo iso ibolola ne de ke ni ga kawo ite dugufana ni ga jona dugufana abulo mi na lemba abulo dugufana muy soro dugufana bolo na ko beri o kele ni ante nyola de kan nega ka tanti mo ko kan tikat la na nya ko bolo na ko o man ti de kechi no mo ko bula obe ay bula de amburange tunte wa alfa umunje alfa ke bura ko ra muso che o kalfa na do nu me jamanya ma kaneti umu kulera ka dese nat na dafara mo ko shimo mulame karamo o kuma na basi ya boro fra basi ya boro nyimi yare uma dugu fana gosi we ne de gosi to ka ma ko bana dugutigi kuma do be kana fo amuna gosi ya chodi dimi be ede kanwa ne de mechi wa ni madi ede ne de mechi dimi be ede kan dimi be ka we je ni ne echi lu tare ebugo we ne de gosi uma mbo ya de dimi ta do ka ma yonta karamɔgɔ ta ko ne ko balo kan sɔrɔ a san ko n mago b'a la balo kana mun kɛ n bɛ taa sa ko balo kana ayi n mago b'a la a kana sɔrɔ n t'o dɔn n kɔni mago b'a la yan sisan aw ka balo bila ka taa boli na ne bɛ taa fɔrɛ cogo ɲini tɛgɛ in na o bɛ ne dɛmɛ ni balo wa ne kɔni kɛcogo bɛɛ de ye nin ye yan ayiwa a b'a ɲɛnabɔ ayiwa ayiwa k'an b'u fo
Amla. Ma. Dugutigi. Ah. Somogo. Ah. Lamnalite ni te bikui. Dugutigi. Ah. Ko ka gele. Dugutigi. O nana nali mina o min be bole na ito kalama. Ayi, ne yɛrɛ natɔla dugutigi ye sama dɔ di yan ko ni ɲuman sera ko n k'a di ma sama yɛrɛ filɛ nin ye. O to yen fɔlɔ Umu. Ale bɛ ne sama mun na? Ne ma se k'o faamu. O kuma na min bɛ boli na e to kalama. Ayi, ne t'o kalama. I ma balo sɔrɔ yen wa? Ayi, ne fɔra balo kɔ k'a taara kɔ la. N y'a fɔ a muso ko n'a nana dɔrɔn k'a ka n sɔrɔ bulon kɔnɔ. Umu nalen filɛ. Karamɔgɔ, somɔgɔ. Basi. Umu filɛ nin. Bolonakaw. Baasi foyi tɛ yen. Umu. E cɛlakaw ye mun k'an ka ci de la? Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu nin kuma in na o. An ye dugu fana ci. Ko dugu fana ka taa bolina dugutigi nɔfɛ ka na. Dugu fana se ye bolina bɛɛ de bɔra ka dugu fana bugɔ. K'e yɛrɛ cɛ de tun b'a ɲɛma. An y'a fɛ kɔni. Jama y'a fɛ kɔni. Bolo fununen de sera an ma yan. Nkalon dɔ bɛ tigɛ olu ni cɛ bɔlen ni koyi. Ayiwa. Dugu fana ka nin kuma in cɛ foyi tɛ nin na. Dugu fana ye nkalon de tigɛ. Dugu fana ni bɔlen na cɛ ma cɛ ni kalo 5 ye. Wa bɛ ka min fɔ ko ni cɛ kalifa tun bɛ jamaw ɲɛma ko k'ale bugɔ nkalon. Kalifa tɛ ka tagama na sisan o ka ca ni kalo 3 ye. Ale ni kalifa ye ɲɔgɔn sɔrɔ min. A bolo de minalen sera a bolo yan. Cɛ foyi tɛ dugu fana ka nin kuma in na. Karamɔgɔ, a bɛ tɛmɛ nin kan. Dugutigi. Ne m'a f'i ye n ko dugutigi ko bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la. O tɛ baasi ye Umu. Nin ta i ka taa di Awa ma ye. Awɔ, baasi tɛ. Dugutigi, ko in ka ɲi ta. Ne tatɔla filɛ nin sisan. N'Ala sɔnna ma. Ne ɲɛ ni dugu fana ɲɛ. Ne bɛ kuma dɔ dugu fana tulo la fo k'a sa a tɛ dugu bila ɲɔgɔn na. A dugu fana denmisɛnnin fitinin bɛ ka dugu 2 kun ka. A y'a bɛɛ ɲagami. Ne bɛ taa fɔ. A y'a bɛɛ ɲagami. Karamɔgɔ n'an m'an ɲɛ kɛ cɛɲa ye. Dugu fana b'an malo dɛ. Dugu fana b'an malo walayi. Dugu fana ka nin ko in. N'an m'a ɲɛɲini k'a ɲɛ. Nin y'a kɛtɔ ye ka dugu 2 de kun kari ɲɔgɔn na. Umu, a ka di? Somɔgɔw, e ni taama? I ni sagi bɛ ɲɔgɔn na dɛ. A ka di kɔni? Dugutigi ko n ka nin sama in d'i ma k'i k'a bila n ye. Ok. Jɔn de y'a sama nin na? Bolina dugutigi. Alhamdulilayi. Nin diyara an ye sa. Tɔɔrɔ sɛ. I ma sigi dɔɔni? Ayi, i ma sigi. N bɛ boli ka taa dugu kɔnɔ. E ni cɛkɔrɔba tun bɛ mun na? N dɔgɔkɛ ye dugu fana kɛ. Dugu fana de bɛ ɲini ka na dugu 2 kun kari ɲɔgɔn na. Cogo di tan? Dugu fana de ma taa nkalon tigɛ k'ale taara bolina. Ko bolinakaw jɛra la ko fo k'ale ba dɛmɛ walo ko fo k'ale tigɛ bugu. N'aw ma ɲɛ ni dugu fana ko in na a kɛra baara dɛ. Ne dabali ma ban. Min mana wuli dugu fana a ka kuma de bɛ bɛɛ da ten. N'aw ma ɲɛɲini na a ma nɔgɔn dɛ. Ne tatɔla filɛ nin dugu fana ye o ye a tɔgɔ de bɛ mɔgɔw da. K'a kɛmɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na. Ne ɲɛ n'a ɲɛ bi n bɛ kuma don a tulo la fo k'a sa. Astafurulayi. A tɛ tɛmɛ nin kan. N bɛ taa dugu fana. Ok. Kana taa ɲinɛ ma dɛ. N'i bɛ taa i kana segin n fɛ yan nɔ. Ayiwa k'an m'u fo komisɔn fo. A diyara an ye. Ambare. Ne yɛrɛ bolo ko balo nana tuguni wallahi. Sigara ni bena de ba. Isigi. Baka ne jati ga chugo ni dollar ta. Akira kile fulani ye koi. Wallahi. Penda be wallahi bashi foti penda la. Penda. Namu baba. Moka bi ko de. Ayo. Koni bashi koni tila. Duguni ako achayara koi. Dugu ko cara ire wallahi. Ne nga ko ni cara. Komi ami yala nanga machine nunye. Na tara yora mi machine nunu te dumuni sora ka ke tuguni. Yaiwa. Komi bimi yora mi amita ne ko sebe ma famo. Donc ebi yala ni misi te bi sora ka dum e banga dugu to igata ka go bi. Dugu bi sa flow. Mi me fo flow mo ya flow dugu bugu turu an bugu. E nana sisa sali ko sama seri. E go ebe taka. E sabalisa ali boro so ko fila la be bin soro e ti se ka yoro ni famu ko Eni famasa. Agara kile wala gara
kuma kura banga cɛ da kɔnɔ yan n'o fila kɔni min bɛ fɔ aw ma o kɔni aw ta la buguturu ani bugu bɔ ko bin tɛ dugu bin dɔgɔyara k'ale bɛna taa ka bɔ yan nɔ ko dugu in man di ko bin tɛ yen hali ni bɔra sɔgɔ fila la i bɛ bin sɔrɔ yen sa ne fɔra furu san joli denw sɔrɔla e ni mɔgɔw delila ɲɔgɔn na a ka to yan sa i bɛna bɔ yan a bɛ n'i tigɛ dunna ye fan wɛrɛ fɛ sa dɔ ma ɲi baba ka kow tɛ ban koyi baba to yan an ka tɛmɛ n'a ne ba fɛn da ni mɔgɔw deli la ne ni mɔgɔ ninnu an ma deli dɛ e tɛna yɔrɔ n'i ka kiliya muso ni ye wa i ka fini ninnu ka ɲi dɛ i bɛ fini ɲuman dɔn yɛrɛ yɛrɛ de walahi ni yɛrɛ filɛ nin ye ni couleur cɛ ka ɲi dɛ walahi ni bɛ ne minɛ yɔrɔ ayiwa ne ba a fini ninnu a ka ɲi a wari ko nin fɛnɛ dun ayi baba ni da man ta ni 1,600 de subhanallahi 1,600 bɛ n y'a to ala ni ma koyi sabalita la kɔni tigɛ ma ka gɛlɛn ni 1,600 ta ron da ka di ni bɛ taa ninnu ta lomɛ ni bɛna d'aw ma da nɔgɔma de la e bɛ taa fɔ lomɛ fini ninnu nɔfɛ wa kana d'aw ma da nɔgɔma la n'i taara sugu kɔnɔ olu b'i kulo tigɛ ka ne kulo tigɛ ne kulo ye mun ko la n'u b'a tigɛ u b'i kulo tigɛ de baba sabalita o kulo tigɛ sugu o kɔni ko tɛ an m'a fɔ sa kɔni 1,000 ani 600 ni e sera woro kuru kɔnɔ u n'a fɔ 3,000 ou bien 4,000 baba o de ko baba e fini den kelen ni 3,000 4,000 wa tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ kulo tigɛ dɛ o ye mɔgɔ faga yɛrɛ de wallahi baba ne yɛrɛ ta tɛ ni ne y'a yɛrɛ ta ye wa tiɲɛ na fɛn da ja i yɛrɛ i ka pari ninnu a bɛ komi sisan i bɛ wari sɔrɔ o la dɛ tiɲɛ a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de wallahi ne ba ala ka sinaw ɲuman ye koyi penda i bɛ ko dɔ kɛ ne la wallahi a man di n ye baba n ye mun kɛ tuguni baba e ni ala n'a kira cɛ fini ni den kelen 1,600 bɛɛ baba 1,600 o ti bɛɛ ye sa baba sabali baba ne dɔwɛrɛ f'i ye dɛ ne ka misi kɔni a tɛ feere tuguni k'a don fini na a banna pewu wallahi baba ne m'a fɔ ne bɛ n'i ka misi ninnu feere k'a don fini na ne bɛ nɔnɔ bɔ k'a kɛ ka fini sara o y'a bannen baba i ko ten dɛ ayiwa a ka bɔ nɔnɔ wari nin na dɛ a ka bɔ n ka nɔnɔ wari nin na e ni ala n'a kira cɛ muso ni yɛrɛ bɛna di n bɔra Niger dɛ n bɔra yan fɛ n bɛ taa fini ninnu ta n'i y'a sɛgɛsɛgɛ woro kuru kɔnɔ fini ninnu a filɛ wallahi baba sabali sa baba e ka fini ninnu o de bɛ bɔ woro kuru kɔnɔ nin kɔni nin bɔra Niger kana de baba sabali sa Niger fini ni woro kuru fini sa ninnu fini a filɛ nin la 150 150 i bɛ pari i bɛ taa yɔrɔ bɛɛ wallahi baba ni pople ni 150 ni bazin kelen tɛ cogo di a bɛɛ ti mɔgɔ ni sutura wa baba sutura tɛ kɛ o kelen tɛ ayiwa n kɔni bɛ min gɛlɛya i ma dɔrɔn a ka bɔ ne ka nɔnɔ wari in na dɛ ayiwa taa i ka baara ninnu na wallahi muso ninnu yɛrɛ u ka ko ka ca u yɛrɛ ma kojugu 1,600 fini i bɛ t'o ta i b'o don i yɛrɛ la i bɛ bɔ ten dɔrɔn cɛ wɛrɛ bɛ tila k'i ye tuguni ninnu man di ne ye sa wallahi o bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kojugu an sɔgɔma dugu fana a tɔmɔgɔ sigilan ta na an mako ba de b'i la an bɛna fɛ ka kalan bi dɛ ya gane bulinakaw bolilakaw bɛ yen a ka boli ka cuwan kan ten awɔ a bɛ kɛ ten awɔ a bɛ kɛ ten dugu fana ka ko kamanaganba de b'i la mun y'i tigɛ sɔrɔ ne tɛgɛ in wa o don ko k'an to guwajɔ de la guwaji de binna a ka fisa guwaji de binna kan a ka fisa kamanagan ko tɛ i taar'o de fɔ ɲimi bugu dugutigi ɲɛna k'e taara bolina ko bolinakaw jɛr'i la ko k'e bugɔ ko fo k'e tigɛ banna e ko dugutigi jumɛn dugu fana ye nin mɛn ka tɛmɛ ka ti kaliban ci a la dɛ ɲimi bugu dugutigi kɛ dugutigi de y'o fɛ yen dugutigi de y'o fɔ ne kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tun t'a kalama ko nkalontigɛ bɛ dugutigi cogo la dugu fana i ta fana sera dugutigi ma k'o bɛ nkalon tigɛ dugutigi ye nkalon tigɛ ne b'a fɔ ne tɛ ka nkalon tigɛ ka da la kun jumɛn na n'a ye kuma e ni ala cɛ ma kuma in fɔ o mun ne ma fɔ e ko dugutigi jumɛn mɛ mun bɛ k'i bila nin ko ninnu na o jumɛn
dugu fila i b'i kana dugu fila kun kari ɲɔgɔn na dugu fana k'ale bi ko jumɛn i tɛna ka tiɲɛ f'i ye wa n mago bɛ tiɲɛ de la i ma fɔ tiɲɛ yɛrɛ fɔ n ye Fanta min bɛ aw ka bolina ye bolina Fanta ekɔliden n bɛ Fanta dɔn kɛ Fanta fakɛ ani aw ka bolina dugutigi olu de ci bila ka na ko n'u ye ne sen ye bolina ko Fanta k'u bɛ tasuma minɛ ayi dugu fana olu tɛ se ka Fanta jɛ la ten o i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ de kɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ka ko dɔ de kɛ min ma ɲi ma ko foyi kɛ ko Fanta kalanna ko ne ma kalan e fɛnɛ ma fɛɛrɛ foyi sɔrɔ la fo ka nkalon tigɛ k'u ye bugɔ fo ne cɛ kalifa kun bɛ jamaw cɛ la k'e baden bɛ walo wa foyi ma kɛ fɔlɔ han ni ye baara ɲɛbilaw dɔrɔn de ye foyi ma kɛ halisa nin ye ka bugɔ furan ka bɔ daba da la de sɛnɛ ma daminɛ dugu fana ne kɔni bɛ ko kelen f'i ɲɛna ne baden dɔgɔnin ye ne tɛn'i bila sira jugu kan ne ma se ka furu dilan ni cɛ e bɛna se ka furu dilan nkalon nin kan wala o badenya yɛrɛ de kama de n'i ye se kɛ ne ye bi ne bɛna e sama ka bɔ kalifa kun k'e di maa wɛrɛ ma yan ka sɔrɔ ka tasuma wuli bolina la dugu fana ne nana ko ne bɛ nin ladi ne ma na i ka molobaliya kama dɛ ne ka furuko t'i ɲɛsira la ne ka furuko t'i ɲɛsira n'i bɛ ka molobaliya i b'a kun ta ka bɔ ne kan dɛ ne bɛ ka n daji la tiɲɛ na o i daji i t'a to yen ne bɛ taga n'i y'a ko kɔni parce que e ka ko ninnu t'a nɛgɛ tɛ ne la n'i samalen ka bɔ kalifa kun don min a kana bali la han n'i y'a suda i la dɛ t'a fɛ kana dabila dutigi nana dutigi dɛ dutigi dugu fana min kɛ dutigi bi a dutigi i sigi fɔlɔ i sigi ayi i ma sigi n b'i deli i sigi n'i nana sɔrɔ kuma la dutigi fɛ i b'i sigi o de kan dutigi dugu fana ne ɲɛ a ɲɛ dutigi bi a dutigi ne ma bɔra dutigi fɔ ayi mɛ k'a ye mun kɛ juma de ye dugu fana ɲininka dɔrɔn dugu fana i tɛ mun fɔ babana juma gawusu ɲɛna babana sukɔnɔ jɔnɔ o dɔrɔn pe dɔrɔn ka juma bɔ o man ɲi walimuso bugɔ fan o fan o man ɲi juma ye nasamina jɔn ye sisan tɛgɛ n'a fana nasamina kun nasamina gɔlɔn baba namɛ ne de ye dugu fana ci bolenna dugutigi ma nka ka taa n ka ci f'a ye dugu fana nana ko bolennakaw jɛra la ko k'a bugɔ ko fɔ k'ale bolo mugu dugutigi cɛn tɛ juma ye na dɔrɔn pe dɔrɔn juma ye minɛn jɔn ye tɛgɛ n'a fara minɛn kun a banna a ka ɲi bon dutigi nana dɛ ne ɲɛ a ɲɛ dutigi bi ni ma a bɔra dutigi ka fɔ ayi a fɔ ko safuru o man ɲi kɛlɛ i b'a daminɛ kuma dɔn t'a laban kuma dɔn dɛ kɛlɛ man ɲi n b'i deli o to yen a to ne ma ma mɛn ko n bɛ n buramuso fo ala mɛn karamɔgɔ a bɛ buramuso bɛ aba e ni baba ma bɛn ayi ne ni baba ma bɛn baba bɔra an san ko dugu fana n'a muso bɛnna n buramuso juma ko jumakɛ k'a ɲininka k'a tɛna dɔrɔn k'a bɛ tɛgɛ da o tulo kɔrɔ o fana y'a ka nasamina jɔ a bolo nana gbasiw kan dugu fana ma bɔ k'a fɔ bolonakaw y'ale ci k'ale bolo mɔ i tɛ kalo bɔnda wa jajuma ka nasamina nɔ don dugutigi ne tun b'a fɛ yen k'a daminɛ i y'a fɔ dugutigi n'an ma wuli k'an jɔ ne fana ka walimuso bugɔ nin a ye n ko an b'o de ban pewu walimuso bugɔ komi ne nana n bɛ taa n ka kɔ la n bɛ taa n ka fura bɔ ka bila gere kan o ka ɲi ni ji ka ci o ka ɲi ala sɔnna t'o lajɛ han Thank you.